CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adeliga waray witinyeye matogome ngalomida te nesri mbadeum te nesri kembe ka tombula bilibili labe ka client yi tombula meni la jalife chama misro ala inafo téléviseur écran plat téléphone portable fo ka tase humidificateur ma ani la jalife chama misro la jalife nuru misro chugudi ni te nesri san iba furku daele ni jamiya kono ubayira ku e gayena o jayina ibika te nesri furku inda ki buli birbiri ningi senfa ka u jabala segere ni u bagadaji nara place immeuble agoni la evitika la jalife mene wani mami ma jaye aka te nesri furku kono ima perdu de ibika te nesri furku mara kada ka tombula bilibili wera kan ke nesri client mbela jele ya sabbe be seka la jalife soro chugumina te nesri to kasage Boisson Blue, boisson la nyenema. Boisson Blue est boisson énergisante mi glane loni encore fruit ma famille. Ambe aula dania kafo que c'est pas 100% énergisante. Il suffit que ika mi pour que ika do différencier mais ani boisson tauche. Boisson Blue nana un de melikama. Kabo boisson 100% énergisante au minina. Wa, ota beide saveur chama ne bala. Nodoi, grapez, Walter Melon. Ona nyona chama ni aw mago be kunnafoniya wɛrɛw la an sigiyɔrɔ bɛnnen don membre alamine sugu ma cɛbili darami ka yɔrɔ kɛrɛfɛ numéro 83 56 56 35. Coucou. Chérie, comment tu vas? Ça va. Ta journée s'est bien passée? Ta journée s'est bien passée? J'ai dit ça va. Donc tu es toujours fâché contre moi. Hey. Et là, je suis en 10 minutes, mais il m'a fait ça. Ok. Et là, il y a femme, ça. Il y a femme. Babe. Babe, côté. Quand il y a femme, je sais que j'ai tort. Ni elle va donc un jour là. On te sait gagner on a vrai quand. S'il te plaît. Et du nani kolo c'est ça ni be baro que John fait.
Nous verrons que John fait. Mais Dumni dit John ma. Mais il y en a Johnny John. Ne kan ka di yan mɛn na ne ni fɛ yan mɛn na bon a dɔ nalen filɛ ne ta n'a fɔra ko n ta ɲi fa mari ne mago bɛ jɔ e la c'est que ne mago tɛ se ka ɲɛnabɔ foyi foyi Njo t'a la. N tɛ segin a ɲɔgɔn na wɛrɛ kan n'i seginna a kan fɛn fɛn ka di ye i k'a kɛ n na mais e ka bi juru don na bi kelen juru don na awɔ. D'accord n bɛ yafa i ma une seule condition bi ta kɔfɛ ne ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ e wo i ka minɛn o aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ma ok n y'a mɛn. ne bɛ taa baara kɛ jɔn kama ne bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ aw de kama foyi t'i manqué yan n'i n'a to i ka baarako kun man di ne depuis très longtemps a dɔw nalen filɛ nin n tɛ segin a kan bilen. d'accord Ni dimilen tɛ bilen i tɛ sourire kelen kɛ fi. Ok, fais-moi une câlin. Ok, Susan, tu sais ce que j'ai fait? Ni le plat préféré de Kebi. Donc, bon? Là, tu vas te changer et puis ben sur le salon là. D'accord. Ok. Problème t'as là. Il n'y a pas de souci. Le roi sago de beke. Ni e sago ma ke John sago beke. Ne be ya e ga blade lo. Ah, ni b'a kɛ tan togo la waati bɛɛ. Ah. Dimi tɛ sɔrɔ a ko na bilen. Attends. Bisous. Bisous. À plus. Bisous tout à l'heure. Oui, allô? Oui, Mathieu, ça va? Comment tu vas? On est mis au lieu de là, on est non. Non. Mais, et quand elle a mis ça, non, non, mais. Il va donc, ni Dieu qui a quand il tient pour nous, n'a pas foutu au Dieu là, quoi. Il ne faut pas que tout le temps, un grand frère qui a plein, on a plein le caractère sous d'eau là. Fais-moi nous mais en nous, n'a le mamie, non, écoute, ayo fone yo ano me e réagira tu amno ti réagi tu yo anga tien fo nyoya na non ai non oh d'accord anga kiti awo problème tala ko fa mi woli Abdul. Papa. Ça va? Respectez non. Aku mna fo sengena de. Mama. Ça va. Don. Ba chouette non. C'est. Oh, mo sengena. La jibu di fama kani. Ji, OK. Ça va? D'accord. O be kere de. E ba tele garan die sa. Aw. Papa. Maman, me papa là. Taraga kalo analyse ke baro kalo kala le ta analyse ke. Mais au sol la jona de. Mali do toro soko. Hayda nyeronja. oui Comment tu vas? Cheikh Oui. ça va Mais attends. comment tu vas Alhamdulillah. tiens ko kura bolo bire Et toi? ah et kana ni air là et puis il bien s'appeler no bi fene Comment? hein Ouais.
Ah, ça, c'est très bien. Tu avais catégorie. Il sera qui dit que continuité est boulot. Mais c'est normal. C'est normal. Ou bien? Tu vois beaucoup. Si les gens ne changent pas. Ah, il est au don. Donc. Voilà, il est temps de changer. Parce que tu as don. Il est au don. Il va que mourir. Regarde. Tiens. Quand on regarde, allez au domaine de la mais problème, tu as tu. C'est-à-dire, quand il déprave, quand on baraque là, na baraque là, air là. Hein? On a zéro gouvernement de là. Et vous négligez pour quelle raison? Abdul, mon vieux. Rien, je vais oublier être là. Mais ma peine est tout de suite. Mais ça va faire tout récemment. On a un pec là. Côté école continue. Mais il y a ni c'est moi le ou bella. Coulangolon. Qui déprave quand qui bangana baraque là, Jona ou bien ka barachome team pour zéro. Tiens, nego. Il décide de l'abdaler comme un fola. Tiens, il autoy. Il y a deux chers revenus pour lui. Awa to mancha. Aya, ne ma blanc kuna kibna ni air là, na jona o. Mais ali amana te to. Aya ngata sa, ngata mala banga di ma. Hey, on te fouille. Non. Bon, il va blanc abdou ça jamais. OK, problème ta là. Voilà, merci. Aramba de bien ngore wakati. Jumbo. Jumbo na kazi. Integatiri kuzidoni. D'accord. Et où as-tu logé? Et ça commence à se D'accord. Mais la maman fait sur la fin de la cour. Il faut qu'on va sur la fin de l'autobaï. Nous faisons une spécialia. Non. Eh aïe. Et de t'obliger là, mais t'obliger là avec folie. Maman, on m'a dit la folie là. Mais tu n'as pas vu. Chérie là. Ni t'obliger. Il faut dire. C'est spécial baile. Faut dire. Oh. Ndemzo. Ibad. Ne taara bila san sugu la mun bɛ yen. Min bɛ e t'o kalama. A bɛ so in kɔnɔ nin y'a wagati joli? Ne ka wari dun. Ne kun nanen don. A ka minɛnw cɛ a ka n ka yɔrɔ labila n ye. Dɔ kɛra. Ne fa e b'a dɔn sisan ka gɛlɛn bɛɛ de ma. Wagati in ka gɛlɛn o, wagati in ka nɔgɔ o, ne nakun de a ka minɛnw cɛ a kan. Ne ni Bamakɔ locataire tɔw tɛ kelen ye dɛ. Burley. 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 Ate chola Burley. Akadia. Yeah. Burley mau kadi dek. Iya. Akadi cukup minda. Oke, Burley. Nada. Ikeso. Gimana? Ngajila. Don biasa. Ne na fifa kule jiko ite fifa dabla. Ne ma ngone bi sone. Ne tigi sone. Ibo do te ko belen tigi sa. Ibana kana ko belen sa. Ana to naga ka Pablo yinyo na ida iburu tsura ko. Atam flabo. Sanata wala si. Ma kadi de. Ora kono ne bitigili. Enyeta la ichai I parle do ikamba ka jinu bebi mi. Oh atenia di ere yele la trop ya padi. Ne burle be shina ka tumuti. Sawa sa do ni dia sa. Akadi ka so ya. Ai. Nde soro on fi. Ate ara ka dugula nde so. Ate soro ya. Ai de. Sanata ifana sa ha. Yenyo na ta bana musu. Ne ranya ko patro yana ga do ni para esara ga. O parce que bu efleni bi barake ko bina ni so qualité et puis yimo nyina mai quoi. Patro ngone ma ko capitaine burlay no ngwe. Ni filla ngo commandant burlay do. Ko commandant burlay no ngwe. Ke ko tiya no ngwe ngoni ko ti. D'accord.
Mina dɔ fara sarata sara. E y'o fɔ a ye. Kana ne lajɛ tan, c'est à dire ne burula i tɛ mɔgɔ nin ye quoi. Patron b'a dɔn ne burula i ye cɛ min ye. O de la ko caman bɛ yen a b'i sara ne la quoi, ne bɛ to k'a bilasira quoi. Ya Pablo ye n ka petit de ye, c'est à dire n bɛ to ka i b'a dɔn dukɔnɔna ko mana caya f'i k'i majigin quoi. Patron yɛrɛ ko ten ko ne ka to ka majigin. I y'a ye. Non a bɛ dɔ fara i sara kan. Sabali dɔ f'i ye sa. Burula e bɛ fɛ ka nin min yan. Ne bɛ k'i ɲininka e bɛ fɛ ka bin yan. E bɛ fɛ ka dɔ min a la. I bɛ fɛ ka dɔ min. Fo n'i ye fasa dan na dɛ. Wa an t'a dabila. Hey. N'i labɛnna a fɛ. A y'a ka minɛnw cɛ a ka n ka yɔrɔ di yan walima a ka n ka wari dan tɛgɛ ne ka so jɔkun de ye n ka tɔnɔ sɔrɔ a la ni ne tɛ ka n ka wari sɔrɔ a ye n ka so labila n ye a ye n ka so labila n ye mɔgɔ baden de b'a nɔfɛ n b'a d'u ma. Ni e y'aw na bɔ sisan an bɛ taga min? Ne den a bɛ taa yɔrɔ min na o bɛɛ b'aw de bolo a ye n ka wari dan tɛgɛ ou bien a k'a ka minɛnw cɛ nka komi i ko musokɔrɔba ti yan n'a nana a f'a ye a ka n ka wari labɛn a k'a bila n natɔ don ni mɔgɔ ye n bɛna n ka so wari nɔfɛ ni n nana sɔrɔ n ka wari tɛ yen ma ne tɛ machine yɛrɛ lajɛ n mɛnna gasi sigi la musokɔrɔba kama nin wagati in bɛɛ se la nka trop c'est trop a ye n ka yɔrɔ labila n ye d'ailleurs même yɛrɛ a ka wari yɛrɛ n jɛla a ye n ka yɔrɔ labila n ye. Wa k'i kan wala dɛ. Nka a sumalen don kosɛbɛ. Fasa dɔ da fɔlɔ i b'i bolo maga mun na k'a sumalen don. Ayi kuma y'i dɔnkili da ka cogo yɛlɛma e da yɛrɛ ta cogo man ɲi. Ni daminɛ ka ɲi. Ali ni min ma da n ye moi je t'aime. Komanda Burulayi. Ɲɛ jɔ ɲɛ la a mi dɔnna la. Kana bɛ min. Burulayi cɛ ɲɛ jugu hali t'a dɔn ka dɔɔni bi ka tɔ di ma. Fasa yɛrɛ ma jɛ a tɔ ni fara ka kɛ. Sankolo kan yala. Ne bɛ de fɛ tanti sana. Cɛla sisan kɔni. A diyara. I bɛ si i b'a bɛ. Nka tɔ ka ca dɛ. Komi fasa jara. N b'a d'i ma. Mun nin de y'i diya ne ye. I ma ye ne y'a ɲɛfɔ e ɲɛna. Awɔ minɛ cogo dɔn. Ne y'a ɲɛfɔ e ɲɛna. Saraka e ni mɔgɔ si tɛ kelen du in kɔnɔ yan. Sani ni ne ma miiri ne Burulayi ne bɛ ko dɔ kɛ n b'i kɛ du in tigi ye. O seko bɛ ne bolo dɛ. E ma pourquoi comment? Burulayi tɛ mɔgɔ gansan ye dɛ. Patron ye nin du in san wagati min na an ka ye ni Burulayi de wele. E ɲɛ t'a la bɛɛ bɛ pɛrɛn-pɛrɛn de kunna patron tɛ sɔn ka a b'a dɔn ne ye cɛ min ye. Mais min ye fɛ baro la fiɲɛ ye kɛ i bɛ to ka kumakan min fɔ ne t'o mɛn. O jumɛn? An ka faransikan ninnu. Olu bɔ a la kɛ. N y'a mɛn sa ne hakili de ko k'i ma kalan kɛ. A ka di koyi. Burulayi fasa tɔ dun. E bɛ ne tɔɔrɔ ka se cogo min na walahi e ɲɛ bɔra fɛn fɛn ye juguya sa de ye e ɲɛ bɔra da fɛn fɛn ka Burulayi kali ko fɔ a k'o dun a baba wa sarata ye fasa dumuni sɔrɔ k'o da yɛrɛ la commentaire kɛra i kuma kan. Oui. Bonjour, chef. Oui, bonjour, ami. Ça va? Oui, ça va. Basi. Basi fosi tɛ yen. Kora jumɛn? Kibaruya foyi tɛ yen. Ne kun mago b'e la ka kuma dɔ fɔ i ye, chef. N'a tɛ k'i ma baasi ye. Ok, n t'a la, n tulo b'i la. C'est à propos de Aïcha. Aïcha ye mun kɛ tuguni?
Ah, chef ne kɔni fɛ bonya ka ɲi fɛn bɛɛ la. Hali baara ɲɔgɔnya la n'aw bɛ ɲɔgɔn bonya ne fɛ a ka fisa. O tiɲɛ. Aisha bɛ na hali foli a t'anw ni Aisha ni ɲɔgɔn cɛ. Aisha bɛ dɔgɔyama sur dɔgɔyama a b'o de ta ka anw bɛɛ sɛgɛrɛ. N'i kumana a fɛ elle est très agressive. Ne yɛrɛ min b'a considérer i n'a fɔ ma petite sœur n tɛ se ka kuma fɛ fo n bɛ siran a ɲɛ. Aisha o comportement daminɛ wagati jumɛn? Ah, ça fait pas mal de temps maintenant Aisha bɛ tan tɔ. Tɔw bɛɛ bɛ kɛnɛma ni ma da la n b'a tɔw wele. Et puis Aisha bɛ réagir comme si ko dɔ de bɛ e n'ale ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ aw bɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. O fana kuma ye tuguni. Mais pourquoi bɛ fɔ imaginer mɔgɔw kan aw yɛrɛ ma tantôt ka sɔrɔ sans chercher à comprendre. Taa bɛɛ wele ka na, taa tɔw wele ka na. Non, vraiment, c'est pas possible quoi. Non. On va se la lafiya kuma si entreprise kɔnɔ toujours kolankolon dɔ bɛ sen na quoi. Hein? Namba. Boisson Blue, boisson la ɲɛnɛma. Boisson Blue ye boisson énergisante ye min dilannen don ni anw ka fruit mafɛnw ye. Anw bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ que c'est pas 100% énergisante. Il suffit que i k'a min pour que i ka dɔn différence min ani boisson tɔw cɛ. Boisson Blue nana anw dɛmɛli kama ka bɔ boisson 100% énergisante minni na. Wa o t'a bɛɛ ye dɛ, saveur caman de b'a la. N'o dɔ ye Grapez, Walter Melon, o n'a ɲɔgɔnna caman. Ni aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la, anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Mayembugu Alaminɛ sugu ma, Cɛbili Darame ka yɔrɔ kɛrɛfɛ. Numéro 83 56 56 35. Ma i nana? Mana bara yɛrɛ sanfɛ a? I sigi chaise kan. Écoutez. Awɔ. Ne kun bɛ sigi yan ka ban. Chaise filɛ. I ni sɛgɛn. Dɔgɔnin. I ko ɲama ni ji dɔɔni ye wa n ka se k'an sɔn suma. Ma ji filɛ. Ne sɛgɛnna koyi. I sɛgɛnna ma a bɛ don i ɲɛ la ye. Fo n ka lafiya dɔɔni de. Awɔ. Bi fɔ ne ye ji dɔ de suru n kun na sugu la. Walayi. Walayi. Tile digira n ma tile ye n minɛ. I sɛgɛnna. Walayi. Ji min fɔlɔ b'i lafiya. Ala k'an ni ko lafiya. Ma e b'a dɔn mun kɛra bi? Mun kɛra? Sotigi de fɔr'i kɔ yan. Han? Sotigi. Chef tɔw bɛ na ne filɛ nin. Une place, bonjour. Bonjour, chef. K'a kɛra cogo di? E nana kuma min fɔ yan nɔ san bɛɛ filɛ yan nɔ san nɔ k'a kɛra cogo di? N nana kuma min f'i ye Aisha ko la o de don toujours chef. C'est pas possible. Aisha, donc maintenant k'e de bɛ ka bɛɛ tɔɔrɔ san nɔ quoi? Han, k'i kɛlen bɛ problème ni mɔgɔw bolo san nɔ. Han? Ko baara min bɛ k'i ye i t'a fɔ i tɛ mɔgɔw fo i tɛ baara yɛrɛ kɛ bilen foyi foyi k'i kɛlen bɛ ka bɛɛ de tɔɔrɔ yan san. Et puis n bɛ ka kumakan dɔ mɛn sisan nɔ. Wa nunga cayara mais a na don tulo la bi yɛrɛ. K'i bɛ k'a yira mɔgɔw la k'i ne bɛ ɲɔgɔn fɛ comme quoi pour que mɔgɔw embêter. Han? Est-ce que i bɛ k'i yɛrɛ lajɛ fɔlɔ wa? E ne ka gu de ya? Han? E bɛ k'i ta yɛlɛ ka ne ta yɛlɛ ya? E ni muso qualité yɛrɛ la i bɛ n'i fɔ ko k'i bɛna n tɔgɔ tiɲɛ entreprise la tan cogo la. N'o ye mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ entreprise la a bɛ bɔ dɔrɔn i bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye. Han? Taa ni musow ɲini fɔlɔ k'u dɛmɛ k'u dɔn u ta bɛ cogo min na
Mo kalte mun ni ga so ko fengen. Na mo fenina. Ni ka la ba ngani mun na metu ni club na. J'aime pas ce genre de façon. Ya fama. Kora wara ben tunete mun kalma entreprise la. Ay bo kibaru ya jugo foshi te chekta comme allait me retard la mais 600 biera en avance et puis à froisser l'intérieur ko be kan bi. Lui ça va. Non, chef, en fait, on va dire la commande on est parce que mais 600 depuis ça là vraiment bien tout bas autant que tout si bara finir pardon foi voilà donc chaque ne peut pas que ça avec une porte Et ni ngala ga côté là. De joran jira tay fola. Hein? Et moi mi rama régler bi fola ba kla équipe du joran do ta fola te mo na son que lunya. Chèque. Le temps il a changé. Parce que sollicite la bitron qui va s'occuper de moi qui va d'abord. Donc elle a changé. Du comportement fallait. Donc il nous fera bien. Et quand on continue de l'entreprise là. Ni me arranger ni entreprise arranger mais en ben demain. Noko ora de be bulu ka fo ina ntumu kala entreprise ko na no. Chef tu vas faire le boulot. Il devait faire quoi dans le cordon, mais on est concerné. Parce qu'il faut un moment donné, il faut un blanc pour nous. Une entreprise là, un RDI, un chef oui. Un dernier sur pour la touche là, faut jouer ni nyangwa ni mani moja, un ou pas moja. Na ni vont jouer, chef va voir le télé gagnant. Un entreprise n'a pas rien fait. Un groupe d'aide il met des balles. Non, moi aussi quand j'ai sauvé qui va ngani ka doka bara tien quoi. O juya o laba o be segi yere ni mai. Anga juya dabla sa, anga nyengwa ndabla. Anga clean barama, patron mo content, en rebe fin so. Non, faut droit de fois de kuma ba. Vraiment ga kuma nyina. Ni pep ma aklanta ba fa etugo. Sama so entreprise taranye. Hein, mais wati beba problème de entreprise là do régler ni fona. Ni bɛɛ ka baara kɛ i b'a fɔ i b'a baara kɛ cogo min na e fana nin conseil di san a ye mun d'aw ma n'a y'a lamɛn a b'aw branché entreprise la générale bɛ lafiya han i tɛ k'i kɔnɔ la e ye baara kɛ han Aïcha wa Aïcha dɔrɔn tɛ dɛ aw bɛɛ nin yɔrɔ kuma de fɔtɔ ye tan ni fɛn fɛn filila nin kɔfɛ kuma nin nunukan nin bɔ ça va être la dernière fois min na averti m'aw bɛɛ de gosi bere kelen aw tulo bɛ na Ami an bara de kama. Ami an entreprise taɲɛ de kama. A y'a faamu wa? Oui. A tɛ ka bɔ n kɔrɔ. A tɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ yan. I ka Aïcha yɛrɛ laban ye. N ni kuma fila mɛ n tulo la bilen ma. Tɔgɔtɔ i yɛrɛ ma. Kuma fosi tɛ yen maa ma mun fɔ k'a b'a nabɔ a ka so kɔnɔ k'a bɛ isiw bila ka na nabɔ ko n'an b'a ka wari sara. Ne yɛrɛ kamana gana cogo min na an bɛna nin wari bɔ min ma. N tɛ kibaruya duman ye dɛ. Nka baasi tɛ. Abu ye wari min di yan kunu. Ne ye 1000 falen a la. Ka kunu nasɔngɔ bɔ a la. Ani bi daraka wari. Ani bi nasɔngɔ. O tɔ 5000 filɛ. T'o d'a ma k'a k'an mago to. Ko tile 2 in na an b'a ka wari tɔ ɲini ka d'a ma. K'a ka sabali. Ma ne yɛrɛ bɛ siran sotigi ɲɛ cogo min na ne jɔrɔlen don a ka na ne lamaloya mɔgɔw ɲɛna a tɛ sɔn delili ma. A bɛ kɛ cogo di? Tiɲɛ don a kɔni ka ko ka gɛlɛn nka ni fɛn t'an bolo wajibi an bɛ jɛ ni gɛlɛya in ye dɛ wajibi don an bɛ jɛ ni gɛlɛya in ye dɛ han e kɔni ka taa deli dɔrɔn ko ne ko k'a ka hinɛ na k'a k'an mago to ko tile 2 in na ni ala sɔnna ma n b'a ka wari tɔ ɲini ka d'a ma. N y'a mɛn ma. Nka ala t'an to tan fiyewu. N yɛrɛ dalen don o la ala t'an to tan. Ma ɲa dɔ cɛ ji bɔ i ka k'i da i lafiya dɔn ne ye dumuni bila salon kɔnɔ i bɛ tila ka dumuni sɔrɔ ne wulila. I ko ne yɛrɛ na se ka dumuni kɛ nin ko la dɛ. E ma i débrouiller a lajɛ a lajɛ ji bɔ i ka k'i da mais tan ti dɛsɛ a la o ma. Don o don ko kura. Ala e kana an to tan dɛ.
Ala de b'anw dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan walahi naani nka ala b'a yɛrɛ sagoya la ala ka bɔ a ka hɛrɛ ka ca Yana? Rin gadi. Yana? Surtout an na yɛrɛ. Mais ni ne ka ɲi. Musoya yɛrɛ tɔgɔ de ko tobili duman. Ni bɛ duman bɔ daga la dɔrɔn a banna. N buramuso, tiɲɛ na tɔw diyara. Anchu. Aba. Anchu. Eba. Olu basi t'i la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Sigi an ka tolu. To. Ne kɔni tɛ to fɛ. N'i tɛ to fɛ i t'a to yen. Ne de. A dun ka di dɛ. E kana nɛnɛ bani i yɛrɛ bɛ n'a ye. Ayi, ne tɛ to fɛ. Han? Ne tɛ to fɛ. A to yen sa n'a tɛ to fɛ a k'a to yen. Fɛn wɛrɛ dun ta tɛ yan o. N'i tɛ to fɛ i b'a to yen. To dɔrɔn de bɛ yan n'i t'o fɛ i b'a to yen. Wa a bɛɛ ka wusa fo ka taa dumuni wɛrɛ san kɛnɛma ka na yan. O tuma ne bɛna jumɛn de dun sisan nɔ? Papa ne kɔni ne bɛ pizza de commandé. N'a b'a to fɛ. A to ye dumuni min ka d'a ye k'o commandé. I sen bɔ nin na dɛ a to an cɛ. N'i tɛ to dun Eva i kɔnɔ lankolon bɛ sisi nin na. Eva sabali. Ne kɔni tɛ to dun. A taatɔ lajɛ bɛ yen fagata n'i tɛ to dun i t'a to yen. E bɛ si ten bi e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye. An ka to dun. Ouais, terikɛ. Ouais. Cɛ yɛrɛ ye mun faamu cɛ ka kumakan nin na sisan komi n y'a k'a la pour i k'a mɛn i ye mun faamu a la de. Bon, a cɛ dalen don mɔgɔ la trop. Han? Ouais. I dalen don mɔgɔ la trop. Ni i ma mɔgɔ min ɲɛna kana da la k'i ka fɛn d'a ma. Ah mais terikɛ. Elle compte toujours e kɔni compliqué non mais OK. Ne ko ne dalen ma la ɲɛfɔ envoyer ma. Mais c'est normal a bɔra kuma min fɔ sisan na ma kuma il m'a convaincu en fait tu vois. Mais n'a sɔrɔ ne dalen t'a la. Production b'i bolo production kɛ dɔrɔn an ka passe au canal fɛ c'est mieux en fait tu vois. Voilà. An bɛ se ka tɛmɛ n'o ye n'o tɛ mɔgɔw filɛ nin ye ne ka domaine i m'a dɔn quoi. Mɔgɔw u bɛ kara ka fɛn min kɛ ani u tɛ kara ka fɛn min kɛ i m'a dɔn quoi. Donc ni i yɛrɛ ɲɛ ma mɔgɔ ye kana da a tigi la k'a fɔ i b'i ka fɛn d'a ma surtout nafolomafɛn. I m'a faamu wa? Donc a ko to ma dɔrɔn je maîtrise la situation. Non terikɛ donc n'i y'a faamu c'est bɛ fɛ k'a fɔ de c'est à dire que ne ka ko bɛɛ ka teli. I ka ko ka teli trop. I m'a faamu. I ka ko ka teli c'est à dire ne dara mɔgɔ e ka danaya de ka teli quoi. I m'a ye ko analyse quoi analyse kɛ i ka ya. C'est une affaire kelen f'i ye quoi. C'est à dire que bi ma ne bila affaire la dɛ. Mais affaire kɔnɔ ne ka domaine de don m'a dɔn a bɛ cogo min na m'a faamu. Non. Tu vois. Mais problème t'a la. Zuriyar 37. I kɔngɔ bɛ ne la koyi. Walayi mama yɛrɛ de bɛ dara la quoi. I na cɛ surafana fana bɛ kɛ to ye. Est-ce que tu as les nouilles d'eau bila cuisine kɔnɔ? Ah, t'as l'air. Non, d'abord, on m'a donné une blague. Oh. Eh, on a un ticket. To, wallahi mandiye. Na kongo bina.
comme ne y'a fɔ ma fama i ka kuma i ye kuma dɔ fana fɔ o fana ye tiɲɛ ye ma fama mais c'est à dire que comme mana kɛ cogo cogo an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn faamu c'est ça o fana cɛ ka ɲi quoi ma fama parce que mɔgɔ kelen hakili kelen quoi ya problème foyi t'a la n y'i ka kuma faamu mais ne b'a dɔn ne dalen min na wa nin ne ka domaine ye fana quoi ya mais ni projet wɛrɛ t'i bolo ma fama donc à tout moment je maîtrise la situation. D'accord. Voilà. Problème foyi t'a la y a pas de souci donc n y'a to i bolo la an t'a bila ouais problème foyi t'a la cɛ n terikɛ cɛ an ka bila ne yɛrɛ bɛ taga an ka to an dɔɔni non e yɛrɛ cɛ an ka taa cɛ ma cɛ bɛ ka ɲinɛ ma fama o de musotigi de ma fama e de ye cɛ ka na n ka cɛ i dɔrɔn tɛ to musotigiya la dɛ an bɛɛ bɛna muso furu e yɛrɛ kɔni cɛ tellement que bɛ mɔgɔ sɛgɛn musoko la i bɛna taa muso fɛ an mana bɔ dɔrɔn i bɛna taa muso fɛ non o tɛ o c'est à dire e bɛ se ka to yen nɔ waati mana jɛ i bɛ se ka don waati mana jɛ mais ne tɛ se k'o kɛ nin ye kuma kan yɛrɛ non mais n tɛ se k'o kɛ e kɔni b'o kalama ne ma muso furu e bɛ ne faga e jɔ ne ka t'e bila i ka jɛman in kɛrɛfɛ n'o tɛ e bɛ ne faga non problème foyi t'a la n'i ye muso furu an b'o fana kuma kɛ ma fama inchallah awɔ problème foyi t'a la d'accord n ka cɛ an b'a bila d'accord ok cɛ an ka taa cɛ i ka taa ne bila fɔlɔ. Cara, notre mesure. Kalabankura, 30 mètres. 93, 93, 74, 10. CS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel, plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules, Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adelika waray o ye tiɲɛ ye ma tɔgɔ mɛn ngalon da te nesiri n badenw te nesiri kɛn bɛ ka tɔnbola belebele labɛn a ka kiliyanw ye tɔnbola mɛn ni lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ téléviseur écran plat téléphone portable fo ka taa se humidificateur ma ani lajalifɛn caman bɛ sɔrɔ lajalifɛn ninnu bɛ sɔrɔ cogo di n'i ye te nesiri san i b'a foroko dayɛlɛ n'i ye ja min y'a kɔnɔ o b'a yira ko e gayena o ja in na i b'i ka te nesiri foroko in da k'i boli biribiri ni k'i senfa ka u jaba lasɛgɛrɛ ni o ye bagadaji ye nara place immeuble agoni la i bɛ t'i ka lajalifɛn minɛ wa ni maa min ma ja ye a ka te nesiri foroko kɔnɔ i ma perdu dɛ i b'i ka te nesiri foroko in mara ka d'a ka tɔnbola belebele wɛrɛ kan ka kɛ nesiri kiliyanw bɛɛ lajɛlen yaasa bɛɛ bɛ se ka lajalifɛn sɔrɔ cogo min na te nesiri tew ka sɛgɛ